An ye masala min kɛ, fɛn min ye wa Surangedu, ɔ karamɔgɔ Gayi Konate, ale n'a ka wa donsodenw, ɔ ni ka taa fara fɛn min ye fɛn min Surangedu dugutigiw kan, an ye masala kɛ. Ɔ an ka jɛ an ka dɔ lamɛn o la, sabu a ka jan. Ɔ su in na, an bɛ dɔn de lamɛn a la. Kɔfɛ, ɔ don n'a nataw la sa, walima dɔgɔkun wɛrɛ, an n'a tɔ lamɛn. N'o tɛ, ni an ko k'an bɛ tɛmɛ n'a bɛɛ ye, a bɛ sɔn ka wagati in bɛɛ lajɛlen dun ka ban. Kun ye min ye, ka taa fɛn min ye donsow ni ka yala ka siw ma, ɔ fɛn min bɛ donsoya kɔnɔ, ɔ k'o ka ka ye donsow, walima o bɛnnen bɛ donsow ka ɲɛfɔli yɛrɛ de la, sabu bamananw ko ten, ɔ ko kɔnɔdennin su kasikan bɛ ladege a kɔ de, nka fɛn min ye ɲɛnama ye, k'o ta bɛ lamɛn a yɛrɛ da. Ɔ an ka jɛ ka fɛn min ye karamɔgɔ Gayi Konate, ɔ an ka jɛ ka ani an karamɔgɔ ka baro lamɛn. Ɔ nka an tun b'a kɛnɛ kan kunun. Ɔ aw dansogo ani ko. Aw ni sisi. Ayiwa, ala ka hinɛ da Baba Jalo la. Ale ye an ka manabɔla dɔ ye, a fatura. An bɛ dugawu kɛ, ala ka dayɔrɔ nɛɛma. Da Baba Jalo ko ten k'a fɔ ko Mali fa bɛɛ ye ko ye, ko ni fɔ sera min ma don min, ko o bɛ fɔ. Ayiwa, karamɔgɔ ni ko ka wuli ka taama ka i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka taa bɔ donsow la u sigiyɔrɔw la, o hukumu kɔnɔna na, an ka ayiwa fɔ sera, i y'a faamuya b'a la, Karata ma, Karata donsow ma. Bi an bɛ Karata kɔnɔna na, Karata finma ani Karata jɛma, a donso den n'a ba, a tɔ ni kalatabaw. Ayiwa, an b'u fo an ka kɛnɛ kan. Nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye. Ayiwa, Karata donsow ka an k'olu sɔrɔ an ka jɛmukan kɔnɔna na, nka an bɛ baro kɛ ni Karata donsow ye ka caya nɛgɛjuru sira de fɛ. Mɛ k'a fɔ ko an ni Karata donsow yɛrɛ sigilen filɛ plateau kelen kan, ayiwa, karamɔgɔ ko jɛmukan kɔnɔna na, nin bɛna kɛ o siɲɛ fɔlɔ ye. O tɛ b'a la k'o sababu kɛ, ayiwa, kuma sɛbɛli tɛ karaba wa. Fɛn min ye don sɛbɛli ye, ni don jɔ dara, a bɛ se wa. Don min dugu mana jɛ, o bɛ kɛ, o tɛ b'a la wa. Danni bɛ fɔlɔ kelen de la. O kama, ayiwa, an ye munumunu salo to ta ka don Karata kɔnɔna na. An bɛna waati kɛ siɲɛ wɛrɛ, an ni Karata donsow, an n'olu bɛ an ka jɛmukan kɛ ɲɔgɔn fɛ. An ye baro in, an bɛna daminɛ ni dugu min ye, o ye Sirangedu ye. Surangedu ni o ko fara, o bɛ hakili jigin Madiga Sakɔ, ale yɛrɛ kafo la, Madiga Sakɔ yɛrɛmara kafo la, Jɛma cercle la. Surangedu ni o ko fara, bi bi in na, maa min bɛ, ayiwa, donso kuntigiya la Sirangedu dugu kɔnɔ, o ye karamɔgɔ Gayi Konatɛ ye. Ni Sirangedu ko fɔra, ayiwa, i b'a fɔ sa ko aa donsow, n'o ye Sirangedu donsomusow, n'o y'a donsodenw ye, n'o y'a dugutigi ye, karamɔgɔ Busayi, i b'a fɔ ko ayiwa, ale ko fɔra. Ni an ye Gayi sɔrɔ an ka kɛnɛ kɔnɔna na, a baro bɛ kɛ baro duman ye, k'o sababu kɛ Gayi Sirangedu donso kuntigi don, nka Madiga Sakɔ yɛrɛ fana donso kuntigi de don. O b'a yira k'a fɔ bi su in na kɔni, ni Ala sɔnna ma, yanni ka baro wuli, Madiga Sakɔ, Madiga Sakɔ donsow, ayiwa, ni a muso ɲɛkɔrɔ donso man kɛnɛ, o ka ca, ni a bayajɛjuru donso man kɛnɛ, o ka ca, n'a donsokolo sogofa bɛɛ, n'a y'a sɔrɔ k'o man ca, yanni k'an ka baro in wuli kɔni, aa ne dalen b'a la, a bɛ sɔn ka kɛ ko dɔ kɛcogo rɔ. An bilen ma a sigi bosonbɛli kunna, ayiwa, juru ma bila ɲɛnama la ka di an ma. Aa ayiwa, nka komi maa min bɛ donso kuntigiya la bi, komi donso kuntigiya la Konatɛ don, ayiwa, maa tɛ sin ka i bɛɛ fɔ siɲɛ kelen. Nin kɛnɛ kan, ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn bɛ yan. Ayiwa, ni o ye an karamɔgɔ Ɲamanto, Ɲamanto Magasuba, arajo Bɛnkadi la, Jangunde Kamara, wala Simo, an b'a fɔ k'a da sɔgɔ ko ani ko ale bɛ an ka nin kɛnɛ in kan yan. An b'a fo, ayiwa, dan tɛ foli min na. An y'a fɔ cogo min na, an bɛna kuma Madiga Sakɔ. Ayiwa, an n'o komini donsow de bɛ ɲɔgɔn fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya donsoba, n'o ye Gayi Konatɛ, a n'a ka donsodenw bɛ an bolokɔrɔ. An bɛna kuma di u ma. Ayiwa, yanni an bɛ ka a kɛ k'an don dugu min na, o ye Sirangedu ye. Sirangedu dugutigi, ni o ye karamɔgɔ Busayi Jaguraga, ayiwa, a bonya bɛ an ka kɛnɛ kɔnɔna na. I ma taa dugu kɔnɔna na, ayiwa, n sera nin dugu in na, o bɛ dɔn mun fɛ? O bɛ dɔn e ni dugutigi ka kuma fɛ. Yanni an ka taa kuma di donsow ma fɔlɔ, Ayiwa, dugutigi dɔgɔkɛ bɛ yan, Busɛ dɔgɔkɛ bɛ yan. An bɛna kuma di ale ma. Arajo Mali o nalen bɛ a ka dugu la. Ayiwa, a k'i daɲɛ kelen Arajo Mali maaw ye, k'i daɲɛ kelen karamɔgɔ ko ayiwa maaw ye. Ayiwa, an ka sɔrɔ ka gɛrɛ donsow la. Karamɔgɔ, i da sɔgɔ i ni ko. Ayiwa, tɔgɔ duman, jamu duman? Yate Jaguraka. A i Jaguraka? Awɔ. Yate Jaguraka, o ye o y'an donnen ye marakaw rɔ sa dɛ, ko di? Awɔ, ne ye maraka de ye. An kɛ bɛ sɛnɛkɛ mugu wa? N ko soninke mugu. Kɛ bɛ sɛnɛkɛ mugu? N kɛ soninke ye 100%. A n kɛ tɛ sɛnɛkɛ mugu mɛ n kɛ hɔnɛ hɔnɛ. Ah, hɔnɛ. Iyo. I y'an tɛ dɔrɔn ta na a mɔmɔ si. Ayiwa, sonsan bɛrɛ ye yɛgɛw ye a tɔ tan da ne ka dan nin yɔrɔnin ma. Ne y'a sɔrɔ ko ne tun bɛ marakakan mɛn. Ayiwa, ne tun na nin ɲininkali kɛ marakakan na, nka ne tɛ marakakan mɛn. Nka ayiwa, marakakan dɔ bɛ yen nɔ ani fila ka surun ɲɔgɔn na, yawuri. Yawuri, o kɔni ye marakakan fulakan de ye. Ah, ko di? Nka ni kɔni maa min ye maraka basi don, i b'a ka marakakan mɛn dɛ. Ah bon, an ma taa fɔlɔ, n'o tɛ ne ma maraka basi ye fɔlɔ, ma basi ye fɔlɔ. Ayiwa, n'o tɛ ni kun bɛ ka basi dun, ne tun b'a kan o kan fɔ bi, o bɛɛ tun bɛ kɛ marakakan ye, nka n ma basi sɔrɔ bawo. N ko ne ma basi de dun fɔlɔ. N'a sɔnna, i bɛ basi dun. Ka ne basi dun, a sara ye marakakan de dɛ. Ko di? Ni ye basi dun, a sara ye marakakan de ye. Ayiwa, anw fɛ bamanan, ayiwa, ani ka i jɔ i kana kakɔlɔw tɔgɔ fɔ yan, sinon sɛtan bɛ wuli su in nɔ. Ayiwa, marakaw yɛrɛ ka marakaw ka tellement que marakaw ka basiko ka bon, tellement que ka basiko ka bon fo ayiwa, anw bamananw b'a fɔ ko marakaw sira an fɛ surɔ surɔ fana kɛra basi ye, basikuru jaru kenkero, Ala k'an kisi maraka ma. Ne tɛna kisi marakaw ma bi dɛ, bari ne yɛrɛ bi mɛ u tɛgɛ rɔ. Marakakaw, i ni su. E kɛra maraka ye bi dɛ. I yɛrɛ basi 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 basikuru bɛna bana i fana ngɔngɔ na bi dɛ. A ko di? Basikuru mana na, n bɛ ci bila siriso ma. Siriso. O bɛ na ni nɔnɔ litiri kelen ye, nɔnɔ kɛnɛ litiri kelen ye. Ayiwa, ani ji bidɔn kelen. Basikuru ma jan k'a la, n tɛna n k'a ja n'o ye. O kɔni bɛ kɛ. Ayiwa, ayiwa, dugutigi dɔgɔkɛ, hakɛ to. Ayiwa, i k'i segin i tɔgɔ kan, i k'i yɛrɛ ko fɔ. Yate Jaguraka. I Jaguraka. Wala, ne ye dugutigi dɔgɔnin Buse Jaguraka, Sirankeru, i b'a fɔ Nagaruko Sirankeru, commune de Marika Sawo, cercle de Jema, région de Nioro. Bon, an bɛ Sirankeru bi, alihamudulila, an bɛ Ala tanu, wala. Ma aw bilara Ɲoro fɛ yɔrɔ sa kɛ? An bilara Ɲoro fɛ. Kɔnɔ tɛ fɔlɔ, aw tun bɛ? An tun bɛ Kayi de. Aa, o tuma Ɲoro di Ɲoro donsow, an b'a f'u ye ko u ni ko. Ayiwa, n'Ala sɔnna ma, an b'a fɔ karamɔgɔ Buye, Buye Hayidara, k'a ka dugawu kɛ an fana ka taa an ka micro jɔ a da la don dɔ. Ni Ala sɔnna, a bɛ dugawu kɛ. Ko di? Ni Ala sɔnna. Ayiwa. A bɛ dugawu kɛ maliden bɛɛ. Baasi tɛ. Ayiwa, a bɛ cogo di? Marakaya kɔni o bɛ yen, nka ayiwa, donso ko fana o bɛ yen dɛ. Ayiwa, an bɛ dugu min na nin ye, n'o ye Sirankedu ye. Ayiwa, a bɛ cogo di? Julaw ka dugu sigilen don wa cɛri donsow y'a sigi wa cɛri ayiwa, maninkaw y'a sigi ka taa marakaw ka na u nɔnɔ de? Maninkaw tɛ se ka marakaw sigi o. Maninkaw kana hali o kuma fɔ. An ye yati ni ma fara, an bɛ bamanan kunkolo bɔ n kan la ka bamanan kunkolo sigi n kan la pour que n ka fɛrɛ i ma dɛ. Maninka, n'i y'a mɛn maninka, ɔ, o y'anw ka fɛn maralenw de ye. Marakaw ka fɛn maralen don. Anw de ye marakaw ye, an n'an ka maninkaw. Bon, olu m'an sigi dɛ, olu b'an nɔfɛ de. Jaguraka, yate Jaguraka. An ye maraka soninke 100% de ye. Faama ko kuma y'a bonya kuma ye kɔnɔ tɛ de maninkakɛ bɛ yan sisan. I kun a kun bɛ maninkaka ci k'a durunu sisan, e tun bɛ taa o. Bon, n bɛ kuma kelen f'i ye ko Ala yɛrɛ de ye marakaw da, maraka fana ye maninkaw da, wala. Ayiwa, baasi tɛ. E ka dugu in, ayiwa, donsow ka dugu sigilen don wa cɛri a ɲɛ bɛ cogo di? Sirankeru, donso ma Sirankeru sigi, donsow bɛ yan. Ne yɛrɛ fa ye donso ye, ka ne tɛ donso ye dɛ. Ne tɛ Sirankeru, ne mɔkɛ yɛrɛ de Sirankeru sigi. Ale yɛrɛ duncɛ Garaba Jaguraka, ale bɔra Furabugu de, donso ka na yan sigi, ka mɔgɔ ɲini ka sigi. Mɔgɔ min bɛ yen, olu nana Garaba Jaguraka de nɔfɛ ka dɔn. O tɛ donso sigilen, maninkaw ka dugu sigilen tɛ. Bon, an kɔni Sirankeru sigira nin cogo de la, wala. Yate, a bɛ kɛ baara ye bi dɛ. O tuma e bɛ k'i fa sira bila o rɔ dɛ. E ko k'i fa ye donso ye, nka e ma kɛ donso ye. E ma e kɛ maa jumɛn ye o rɔ? Ah, kana fɔ maninkaw dɛ, kuma dɔ man kan ka fɔ maninkaw, parce que ne tɛ se ka hali n dɔgɔnin faga. Yarɔ, ne tɛ, o tɛ donso ye. Hali ne denmisɛn dɔ bɛ yen, olu bɛ se k'a kɛ. Nin kɛnɛ Ne yɛrɛ kan, denw dɔ bɛ yen, olu bɛ ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn bɛ yan. Ne y'a kɛ. Ayiwa, ni I bɛ taa o fɔ ye an an karamɔgɔ denw ye Ɲamanto ko u ka u mɔkɛ kuma bɔ. Ɲamanto A y'a Magasuba, mɛn. Baasi tɛ. Ayiwa, i arajo dansɔgɔ. I ni ko. Kulubali. Bɛnkadi la. Kulubali. Jangunde Kamara. Ayiwa, Wala Simu, an b'a fɔ k'a sisan da sɔrɔ an ko ani ko ale bɛ an ka nin kɛnɛ in kan yan. An b'a fo. Ayiwa, dan tɛ foli min na. Fɛn min ka fɛn ye, an y'a fɔ cogo min na ka tɛmɛ donsoya kan, an bɛna o kɔnɔ dɛ. E ma dɔn ko diɲɛ banna sa, n'i fɔra ko donso de bɛ ɲɔgɔn fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya donsoba, kuntigiya ka ta ka taa di kunatelaka ma. Kutubu kabako o tɛ. Ayiwa, bɔbɔ sigilen dugu kunna, maninka ko kɔni, ayiwa, kunatelaka kɔni, nka a bɛ kɛ cogo di? An bɛ ka kɛ k'an to dugu min na, Gayi Konatɛ, i ni ko. Sirangidu dugutigi, ni o ye karamɔgɔ Busɛ ye, Jaguraga, ayiwa, a bonya bɛ an ka kɛnɛ kɔnɔna na. I ma taa dugu kɔnɔna na, ayiwa, sera nin dugu in na, o bɛ dɔn mun fɛ? O bɛ dɔn e ni dugutigi ka kuma fɛ. A ka to dɛ, an ka taa kuma di donsow ma fɔlɔ. Ngɔnifɔlaw b'a fɔ ko ni dugutigi dɔgɔkɛ bɛ yan, Busɛ dɔgɔkɛ bɛ yan, an bɛna kuma di ale ma. Radio Mali, o nalen bɛ a ka dugu la. Anw ne bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a k'i daɲɛ kelen Radio Mali maaw ye. Mun dimi don? K'i daɲɛ kelen karamɔgɔ ko mun dimi bolo sisan? Maaw ye. Alhamdulillah. Ayiwa, foyi dimi an ka sɔrɔ ka gɛrɛ donsow la. An tɛ fɛ k'anw laminɛ ni diinɛ, an bɛ ka nin kɔnɔkanw fɔ ka nin maakanw fɔ, e tɛ k'anw laminɛ ni diinɛ. N bɛ minɛ diinɛ in Yate dɛ. Jaguraga. Foyi tɛ na n bɛ Ala tanu. Foyi tɛ na Ala. Donsomuso si tɛ ɲɔgɔn na kɔni. Abada. Taa don ne marakaw rɔ sala kori. Awɔ, ne ye maraka I de don dɔ tɛ ko kura kɔni. N ko sonikɛ mun? Ayi. Sonikɛ ye 100%. Ko e de Gayi Konatɛ. Mais n kɛ hɔnɛ hɔnɛ. Ah, hɔnɛ. Yan tɛ dɔrɔn ta na a mɔmɔ fi. Sosan bɛrɛ ye yɛgɛw ye a tɔ tan da ne ka dan nin yɔrɔnin ma. N'a sɔrɔ ko ne tun bɛ marakakan mɛn, ayiwa, ne tun n'a jɛ an kɛ marakakan, ne tɛ marakakan mɛn. A tun bɛ ka taa ne jigin ayiwa marakakan dɔ bɛ yen nɔ, ani fulaka si ka surun ɲɔgɔn na yawuri. O tɛ b'a ka kɔni ye dalakɔrɔbɔ la. maraka Ale jɔlen tun bɛ Ni kɔni ye maa min ye ne maraka k'i ma ko basi don, Gayi i b'a ayiwa fɔ n'i kɛra marakakan k'i ye donso ye, i tɛ ayiwa nin ko kɛ an ma ɲɔgɔn taa ye, ne ka fɔlɔ, n'o jigin ka tɛ taa ne ma a don i ye maraka kisɛ basi kɛ ye fɔlɔ, wolonin ma na basi ne ye kɔni ma fɔlɔ. a wuli tɔ Ayiwa, nka an yɛrɛ n'o tɛ wolonin ni fana fana ɲini ka dɛsɛ ne tun b'a a kan o bɛ kan ji la bɔ wa bi, o bɛɛ a kun bɛ tɛ fura jira a la wa maraka an y'a ye. ɲini ka dɛsɛ, est ce que hakili b'o la? N ko ne ma basi de Ayiwa, dun n'a fɔlɔ. sɔnna i bɛ basi Karamɔgɔ, i don. dansɔgɔ ne kɔ. Ka ne basi don. I y'a min A sara ye fɔ, marakakan de walahi ye. a kɛra ye. Kori. Ni ye n basi don. An A sara ye taalen. marakakan de ye. An bɛ mobili la. Anw fɛ Ayi, mobili bɛ taa bamanan dɔrɔn, i ayiwa ko i jɔ, i jɔ, i jɔ, i ani jɔ. ka i jɔ, i kana kakɔlɔ tɔgɔ Mobili fɔ yan jɔra. sinon a sɛtan bɛ wuli su in I ko wolo de ayiwa filɛ. Marakaw yɛrɛ ka Mɔgɔ si marakaw ka ka tellement que marakaw ka basiko ka bon, tellement Ne que ka yɛrɛ b'a basiko ka dɔn. bon I fo nana ayiwa kɔrɔbɔ. anw bamananw b'a fɔ ko marakaw sira an Ah, fɛ ne surɔ fana y'a surɔ dɔn. fana kɛra basi ye basikuru jaru kengero Ala k'an kisi maraka ma. Ne bɛna kisi maraka ma bi dɛ, ne yɛrɛ ko a bɛ docteur to la ka janfa kɔ wa ne yɛrɛ kɔni ma k'ale ka dɔn ne dun ma ɲɛ wɔlɔnin kɔ. Ayiwa, a bɛ O fana dɛ, an ye ka baara kɛ sisan, o y'a sɔrɔ i kɔni ma ayiwa basikuru mana na ne min don n bɛ n'a ci kɛ bila kungo kɔnɔ kan min ye minɛ siriso ma Siriso. o bɛ na ni nɔnɔ litiri kelen Ayiwa, ye a bɛ se o bɛ ka kɛnɛ kɛ litiri kulubali kelen ye ye janfa kɛ ayiwa wɔlɔnin na, n'o tɛ, ani e kɔni jibi ne y'a dɔɔni kɛ k'a la i yɛrɛ basikuru ma jan k'a la n tɛna n Bon, ka ne jan ko n'o ye i ka taa aa wɔlɔnin kɔni Ala ta ye min ye nka nɔnɔ ni wɔlɔnin kɔni bɛ balo la dɛ, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne b'a dɔn kisɛ ma jɛ nka an ye wɔlɔ ɲini ka dɛsɛ. Ayiwa, a kɔni o ye kulubali ka janfa ye. O mana kɛ dibi o dibi o wɔlɔ bolo, ayiwa, e dɔn ko na ko i tɛ dɔn Comme ne de yɛrɛ maraka fana sa. bolo. Ayiwa, baasi tɛ, a kɔni Sirike de jɛma. ni Ala sɔnna, a bɛ Ala bolo. Ɲɔrɔ. Ne fana y'a sɔrɔ aw mɔkɛ de bolo. I da sɔrɔ ni ko ayiwa Gayi Konatɛ ma aw bilara Ɲoro fɛn yɔrɔ sa An bilara Ɲoro fɛ. kɔnɔ tɛ fɔlɔ a tun bɛ An tun bɛ Kayi de. Donsoba ye aa o tuma Ɲoro di Ɲoro donsow an b'a f'u ye ko ko ayiwa n'Ala sɔnna ma an b'a fɔ karamɔgɔ Buye Buye Ayidara k'a ka dugawu kɛ an fana ka taa an ka micro jɔ a da la don Ni an bɛ Ala sɔnna, a bɛ ni dugawu san kɛ. waati min ye Ni Ala sɔnna, ayiwa a bɛ dugawu kɛ ale bɛ maliden cogo bɛɛ. di baasi tɛ ayiwa e bɛ jamana min kan o ye maraka jamana ye marakaya kɔni o bɛ yen nka ayiwa kan bɛ fɔ yan maraka donso ko fana o bɛ yen dɛ ayiwa an bɛ dugu min na nin ye n'o ye maraka jamana kan ayiwa ayiwa an ka cogo di maraka dɔ ni fɛn min dugu sigilen o kɔni ye juraya yɛrɛ cɛri donso y'a sigi wa cɛri cogo di ayiwa donsow bɛ dakun jumɛn na nin waati in na marakaw ka na u nɔ la wa Maninkaw tɛ se ka marakaw sigi o. marakaya la de Nin wagati in na, Maninkaw. bon, a kɔni marifa Kuma komi fɔ. an y'a bila fɔlɔ. An ye Yati ni ma fara Parce que bɛ min bamanan y'an kunkolo y'a bɔ bila. n la ka bamanan kunkolo sigi n la Min bɛ pour que n ka fɛrɛ i ma dɛ Bon, dɔw Maninka b'a la n'i y'a yan, mɛn kɔnɔ maninka. de b'i la. Bon, n'an y'a O y'anw ka fɛn fagali maralen la don. dɔrɔn, an bɛ se ka Marakaw ka fɛn maralen don. jibatɔ de faga. Anw An de bɛ ye se ka marakaw ye. ayiwa An n'an ka maninkaw. Fɛn dɔ de faga. Bon, olu m'an sigi dɛ. Olu b'an nɔfɛ de. Denba, an bɛ se ka denba faga. An ye O de k'an y'a sonikɛ bila fɔlɔ. 100% de. An bɛ sɛnɛ na fɔlɔ. Fo a ma ko kuma ya bonya kuma ye kɔnɔ tɛ de maninkakɛ bɛ yan sisan i kuma a kun bɛ maninka ci ka durunu sisan e tun bɛ taa o Bon, n bɛ kuma kelen f'u ye. Ko Ala yɛrɛ de ye marakaw da. Ayiwa u ni bunɛ tɛ ɲɔgɔn ye ko di Maraka fana ye maninkaw da. ko di An bɛ tɛmɛ la. Yasa ka dɔ bɔ, an bɛ tɛmɛ la. ko di Nin wagati in na baasi tɛ kɔni. E ka dugu in donsow ka dugu sigilen don wa cɛri a ɲɛ bɛ cogo di o tɛ fɛn kelen ye dɛ e ka nin fɔ ka nɔgɔya cogo min na e ni Ala o tɛ sogo ko ko e bɛ sɔn ka tɛmɛ a la N bɛ se tiɲɛ fɔ dɛ. Karamɔgɔ Sɛgɛnɛ Tarawele, an b'a fo nin waati in na. Ayiwa, yanni ka ka n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen an ka taama kuncɛ, yanni ka baro in kuncɛ, o folikan kelen sa, an b'a ɲɛsin i sara a la. Kanjare Dosoba ma. Ko karamɔgɔ ko mɔgɔw nana ko Jalakɔrɔ Umaru nana, ko a bɛ kɛ i kamɔgɔ sogo nɔfɛ, a ka sogo, i b'a ka sogo ɲini ka ka taa n'a ye, n'a dɔra k'a fɔ ko i fa tun ye donso, n'o tɛ n'i ma se k'o kɛ, i fa na jigin i la dɛ. Ou bien ka taa fɔ maninkaw ye ko Yate, ayiwa, bɔ mɛ donso ko la, a ma taa fa ka sira fɛ, a taa ma taa kɛ muso caman furu ye. O kuma, an bɛ tɛmɛ ni ne kɔni ye komi n ye min fɔ n ka t'o fɔ maninkaw ye. Ayi, kana maninkaw da dan ka kuma la. Ɔ wa, awa, ka ɲɔgɔn fɔ, n'o tɛ n'a bɛna taa, ne yɛrɛ b'a dɔn, u tɛ don an ka kuma la. O donsoya dakan de, ne yɛrɛ ye min dege, n'i y'a dege siranya Ko wɛrɛ tɛ, n'i y'a la fɛn min dege, i se k'a dɔn dɛ. Ne fa, ale ye donsoya kɛ, a ye fɛn fɔ ko n y'a fɔ cogo min, Gaye fana y'a kalan de, a y'a kɛ. Hali ne denmuso de bɛ, olu bɛ se k'a kɛ. Ne yɛrɛ denw de kɔnɔ, olu bɛ donsoya kɛ. Ne y'a kɛ. I t'a fɔ an denw ye ko u ka u mɔkɛ kuma bɔ. I y'a mɛn? Ayiwa, i dan sɔgɔ. Kulubali. Nba. Kulubali. Nba. Ayiwa, sisan an bɛna kuma di. Karamɔgɔ Jago Jagoraga, an ka foli b'a ye Farabugu, Farabugu donsoba, an ka foli b'i ye k'i ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen fo. O kɔnɔ dɛ, aw dan sogo. E m'a dɔn ko diɲɛ banna sa. N'i fɔra ko donso, donsoya, ko o kundiya ka ta ka taa Nin yɔrɔ in na, kunatala an don kama kutubu Kayindara, kabako an bɛ o tɛ. Kayindara Ayiwa, bɔbɔ donso sigilen den n'a dugu ba bɛɛ kunna lajɛlen e maninka fo ko ko kɔni. dan sogo. Ayiwa, kunatala ka kɔni, nka a bɛ ka to yen donsoba Gayi Konate da sɔgɔ. Kulubali. Gayi Konate, i ni ko. Bisimila, bisimila, Kulubali. Ayiwa, Sakɔ donsoba Gayi Konate, i da sɔgɔ de ko ka bɔ Surankedu. Gayi Konate, i da sɔgɔ de ko. N'o tɛ, nin yɔrɔ in na, karamɔgɔ Surankedu, Gunderi Jara, ayiwa, donsoba, ee dankɔrɔba in bɛ Gayi k'a Konate, i da sɔgɔ de ko. lamɛn nin yɔrɔ in na Bagamanbugu A ka to dugukolo dɛ, kan, ka ayiwa, Bagamanbugu donso den n'a ba bɛɛ ngɔlɔbɛlaw b'a lajɛlen fɔ fo ko ŋani n'i tɔgɔ la. ye suma to kɛ walima ka o ba la, k'i b'a sɔrɔ muso ko anw de bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Ayiwa, timinan man di dɛ. Ɔ, mun dimi Karamɔgɔ don bɛ e yɔrɔ Konate e sigilen bɛ mun dimi Surankedu, bolo? a ka kalanden Sisan, Sɛgɛnɛ Sisogo, alhamdulilayi, foyi aa dimi tɛ n bɛɛ na. kama cance A Sɛgɛnɛ, tun tɛ an fɛ bɛ k'anw ŋana laminɛ fo ni k'a diinɛ dan ye. An bɛ sogo ka ko nin ani nin nin ko ka kɔnɔkanw fɔ dɔgɔkɛ ka fo nin makanw fɔ, e tɛ Umaru k'anw laminɛ ni Sisogo, diinɛ ye o. N bɛ Mɔru n bɛ minɛ diinɛ Kolotigi ye ka dɛ. kalanden Foyi Umaru tɛ n Sisogo, na, n bɛ Ala tanu. aa ko ŋana ma Foyi k'a tɛ n dan na, sogo ko Ala E Ala ni barika. Donsomuso si tɛ ɲɔgɔn na kɔni, i tɛ donsoden ka dusukasi fana bolo. Ayi, n tɛ foyi la. I dontɔ tɛ ko kura kɔnɔ han. A i dan sɔgɔ, i ni ko. Ayiwa, ko e de ye Gayi Konate. Gayi, est ce que n bɛna ɲininkali dɔ k'i la? I hakili bɛ a la don dɔ, ayiwa, anw kolaɲini dɔ, ayiwa, ne tɛmɛna docteur Togola fɛ Gɛrɛngɛlɛ, an nana, ayiwa, e Gayi fɛ, an ye ɲɔgɔn jɛ, an donna mobili kɔnɔ, an ye ɲɔgɔn jɛ ka taa, a tun bɛ ka taa ne jigin, ayiwa, mobili place la jɛma dugu kɔnɔ. A donni kama, wɔlɔni dɔ o tɛ b'a ka mɔgɔ dala kɔrɔbɔ la, ale jɔlen tun bɛ dalani dɔ da la. Ne k'i ma ko Gayi, ayiwa, n'i kɛra dɔ k'i ye donso ye, i tɛ, ayiwa, nin ko kɛ ɲɔgɔn ye, ne ka jigin ka taa. A don i ye kisɛ kɛ wɔlɔni na, ne kɔni ma a wuli sɔrɔ ye, nka an kɛra wɔlɔni fana ɲini ka dɛsɛ. A bɛ ji la wa, a bɛ fura de la wa, an y'a ɲini ka dɛsɛ. E sigi hakili bolo. Karamɔgɔ Makan Kamisogo, Karamɔgɔ dankɔrɔba in bɛ an dan fɛ sogo. Jango tɛ Kamara, n b'a I ni y'a min fɔ, donsomusow fo. walahi, a kɛra yan. An taalen, an bɛ mobili la. Ayi, mobili bɛ taa dɔrɔn, i ko i jɔ, i jɔ, i jɔ, i jɔ. Mobili jɔra. I ko wolo de filɛ. Gosi ka taa. Ne yɛrɛ b'a dɔn i n dala kɔrɔbɔ. Aa, ne fana y'a gosi. A kɔni. Walayi, mɛ e ka yɛrɛ ka janfa kɔ wa, I y'a ye. A bɛ docteur Togola ka janfa kɔ wa, ne yɛrɛ kɔni ma k'ale ka dɔn. An Ne bɛ dun ma taa ɲɛ wɔlɔni in kɔ. Kolobugu. Ayiwa, a bɛ O fana Karamɔgɔ dɛ, an ye ka baro kɛ sisan, o y'a sɔrɔ i kɔni bɛ ka, ayiwa, ani a ka an ye nin min donsodenw don bɔlen bɛ nin n'a kɛ kungo kɔnɔ kan min ye minɛ. Ayiwa, Nka wɔlɔni a ko bɛ n ɲɛ dɛ. Ayiwa, a bɛ se k'a kɛ kulubalankaw ye janfa kɛ wɔlɔni na, n'o tɛ e kɔni ne y'a ne k'a la, i y'a ye. Bon, ne ko i ka taa. Aa, wɔlɔni kɔni, Ala ta ye nin ye, nka Nin yɔrɔ in na, ne yɛrɛ ni wɔlɔni kɔni bɛ balo la dɛ, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, parce que ne b'a dɔn kisɛ ma jɛ, nka an ye wɔlɔ ɲini ka dɛsɛ.